Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kɔnko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi avril kalo tile 23 ye san 2021 an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔna la yan fo ka taa se Mali kɔkan na aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan ni ye o waati selen aw bisimila. Avril kalo tile 22 san 2021 maa minnu bɛ yen nɔ sa ni kurantigɛ kelen no ka olu degun an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ sa olu kɔni bɔra ni ka u kunda énergie du Mali ale dagayɔrɔ kan u ni an ka lakana tigilamaw olu kɔni karila ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ ko sɛbɛnfura t'u bolo min b'u yamaruya ka bɔ ka taa nin taama ye ni ka a kɛ ka kɛ ni coronavirus bana carilen an ka jamana kɔnɔna la ni jamana ale fana bɛ état d'urgence la o de la an ka lakana tigilamaw u kɔni ye gaz lacrymogène na ni ka o kɛ ka ni jama ninnu ka u cari o kɔnɔna la sa u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni fana tɛ nin ko in ni k'a dabila u ye wele bila mɔgɔw ma ko kura avril kalo tile 26 nata in na. Ni wagati na an ka lapitanimusoba 3 olu kɔni bɛ tile 10 baarabilala min ni a daminɛna kunu avril kalo tile 22 a lapitaniso yɛrɛ bɛ daminɛ Gabriel Touré hôpital du Ponge fo ka taa se Katikaw ka lapitaniso o ma baarabilala ninnu u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko ka lakana ka o las'u ma fɔlɔ ani ka tila tugun ka baarakɛminɛnw ni ka o ɲini ka di u ma nin kɔnɔna la sa banabagatɔ olu kɔni degunnen don kosɛbɛ olu ye damakasi kɛ ni ka se an ka jamana marabagaw ma ka yirula k'a fɔ k'u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka dɔgɔtɔrɔ ninnu ni ka u bila u ka sariyaw olu kɔnɔna la dɔw yɛrɛ y'a yira kunun k'a fɔ k'olu yɛrɛ tun t'a kalama k'a fɔ ko baarabila o bɛ lapitaniso olu kɔnɔna la ka kɛ ni banabagatɔ degunnenbaw tun bɛ u bolo lapitaniso kɔnɔna la. Tarata sufɛla ka dugu jɛ araba la nɛgɛ kaɲa 3 sufɛla o la sa maa lakodɔnbali dɔ ni olu tun bɛ bolimafɛn sen 4 na ni o ye pick-up ye Gawukaw fɛ yen nɔ sa u kɔni ye waleyajugu dɔ ni ka o kɛ cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sigarɛti ani alimɛti o dilanni ma sa n'a bɛ wele ko Sonatama SA u ye binkani wale ta ka nin baarakɛyɔrɔ in ka ale sɛgɛrɛ ka tasuma ni ka o don a la protection civile maaw olu welelen sa u kɔni nana ka na tasuma in ni ka a faga a kɛra nɛgɛ kaɲa 3 wagati tɛmɛnen ni sangata ye sa n'o kɛra sufɛla la u nana o wagati o de la a yirala k'a fɔ tasuma jeni kɔni a kɛra sababu ye ni ka sefawari miliyɔn caman ka o de jeni ka tila tuguni u ka burukɔnɔminɛnw ni u ka cakɛminɛnw ye sa k'o caman fana ni ka olu jeni ka hakili jigin k'a fɔ juillet kalo san 2018 binkani wale tara ka nin cakɛyɔrɔ kelen ni ka ale sɛgɛrɛ. Kunu avril kalo tile 22 san 2021 ɲɔnɔ bolimafɛn belebele dɔ min n'ale bɛ maaw ta ka taa n'u ye dugutagaw la sa ale kɔni yɛlɛmala ni dugutagalaw ye a kɛra Segu sira o la Sela ani Zantiga ni ɲɔgɔn cɛ ko kari yɛrɛ a tun bɛ ka bɔ Segu dugu de kɔnɔ ni ka i kunda an ka faaba kan a yirala k'a fɔ ko mobili in yɛrɛ a binna yɔrɔ min na o de ye Faya foro kɔnɔna o ye maa minnu n'olu joginna sa maa bɛ tɛ jɔ maa 38
maa 38 na sa maa 8 olu le sɛbɛkɔrɔ jogina maa 30 olu kɔni jogina dɔɔni u y'u ta teliya la ni ka taa n'u ye lapitaniso la n'o ye Gabriel Touré an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Madagaskarikaw olu fɛ yen nɔ u ka kɛnɛya minisiri ye ale y'a jira k'a fɔ ko kunu alamisa avril kalo tile 22 san 2021 k'u ka coronavirus boloci furaw olu kɔni yamaruyala u ka gouvernement ma olu fɛ coronavirus fura min ni a kan ka na u ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun 2 o bɔɲɔgɔn. Chadiens ka jamana ɲɛma n'o ye Idrisi Déby sa min n'ale tanyana avril kalo tile 20 tɛmɛnen ka sababuya kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ o ye n'a kɛra u ka jamana o kɔrɔnya fan fɛ jamana ɲɛma maa caman olu de kɔni bɛ yen wagati in na Chadikaw ka jamana o kɔnɔna la walasa ka se ka taa tasibila ni ka o kɛ Chadiens ka jamana ɲɛma n'o ye Idrisi Déby min n'a ka janajaw bɛɛ lajɛlen bolodalen n'o bi jumadonya in na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya a n'an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen. Mali kunnafoni jabarin najɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kulo kan k'aw hakili jigin k'a fɔ an bɛ sunkalo tile 11 na ni wagati in na a kɔni bɛ ka i sɛnsɛn halisa Ala k'a tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma juma mubarak.